Ye sibiri ye joué kalo tile mugan kɔnɔntɔn san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ani Burkina jamana ɲɛmɔgɔ capitaine Ibrahim Traoré olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ Irisi jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saint-Pétersbourg joué kalo tile 27 san 2023 kɔnɔna na. Ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni kɛla occasion olu ma ka kumaɲɔgɔnya caman kɛ kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ n'u kumana n'u kumana jamana fila min olu yɛrɛ kɔni u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na baloko ta fanfɛ ani lakanabaliya o yɛrɛ kɔni fanfɛ u yɛrɛ kɔni fɛnɛ tilala ka kuma tuguni fɛn min ye jamana in fila olu ka bolo di ɲɔgɔn ma n'u ka baara ɲɔgɔnya olu yɛrɛ kɔni. An bɛ taa Niger arabadenw joué kalo tile 26 san 2023 kɔnɔna na coup d'état min ni o yɛrɛ kɔni kɛla Nigérien fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka déclaration si Mohamed Bazoum ale yɛrɛ kɔni bɔla ka déclaration si o kɔfɛ CNSP olu yɛrɛ kɔni bɔla ka Niger jamana ɲɛmɔgɔya ta k'a di Abdourahmane Tchani ma ni ale yɛrɛ kɔni ye garde présidentielle ɲɛmɔgɔ ye o kɔfɛ Nigérien u yɛrɛ kɔni bɔla ka ladɔnniya tuguni k'a fɔ Lanzaraw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka na avion militaire dɔ kɔni jigin u ka espace aérien kan fɛn min yɛrɛ o kɔni ma kɛ u ka yamariya olu kɔnɔna na. Prigozhin ni ale yɛrɛ Wagner ɲɛmɔgɔ ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni a kɔni tun bɛ sommet russe Afrique o yɛrɛ kɔni kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saint-Pétersbourg. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegali kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ opposant Ousmane Sonko ko fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka tigɛ d'ale kan depuis kunu jumadon joué kalo tile 28 kɔnɔna na ko a kɔni bɛ fanga tigilamɔgɔ olu ka bolo kan fɔ. Ni ne kun bɛ dansogo kɛ bi kunnafoni na foli belebeleba u b'an lamɛnbagaw ɲɛ ka daminɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan ni mɔgɔ ni e de bɛ fɛ i ka foli ka bila an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan i kana ɲinɛ i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansogo kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛɛ sɛmɛrɛ.